ni waati na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye an bɛ kibaruya min da lamɛnbaajɛ kulukulu kan o bɛ bɔ gafe min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko soir de Bamako. Bamakɔ wulada fasirikɛbaa ka fɔ la a ko min ye kiiri tigilamaw olu ka lafasalitɔn fila ni o ye Sam ale ni Silima ye. Sam ale syndicat autonome de la magistrature, min ye Silima ye ale syndicat libre de la magistrature ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn k'a fɔ lafasalitɔnw ye mun kɔni sigira kiiri tigilamaw olu kɔni tɔ la. Lambaw fasirikɛbaa ka fɔ la a ko ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ duwakun tɛmɛlen min ye kiiri tigilamaw u ka lafasalitɔn fila ninnu u ye baara bila o boloda. Baarabila min n'a taar'i jɔ tile 5 bɔɲɔgɔnko la. Lambaw fasirikɛbaa ale kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ olu kɛlen kɔni kɔfɛ sa min ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn ye décembre kalo ale tile 5 san 2022 min ye lafasalitɔnba fila in ye u bɔra k'a jira k'a fɔ communiqué kɔnɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ olu tun bɛ baarabila min na ko a ɲɔngirila baarabila a ɲɔngirila k'a sababu kɛ min ye anw ka conseil national de transition ni o ye CNT maaw ye ka tɛmɛ ni Maliki Jawo a n'a ka cɛdenw ye a jɔn ala ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka laban ka kuma ɲɔgɔnyaw olu kɔni boloda ka laban ka layidu ta min bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw u ka lafasalitɔn u ka se k'u kɔni yɛrɛ ye o hakilina olu kɔnɔna na. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kiiri tigilamaw u ka lafasalitɔnba fila in ni o ye Sam ale ni Silima ye u y'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT o kɛlen ko ka layidu kɔni ta u ye k'a jira k'a fɔ u ka laɲiniw ye min ye ko ni Ala sɔnna olu kɔni na kala turu olu la u ka lamɛnliw ani u ka wulikajɔw kɔnɔna na waati nataw la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw u ka lafasalitɔnba fila in u ko u bɛ hakɛto ɲini kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababu kɛ min k'a dɔn k'a fɔ olu ka nin tile 5 baara bila k'a kɔni a kɛra sababu ye ka degun dɔw kɔni lase malidenw ma ko maa o maa e de ye degun sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka taabolo in o kɔni kɔnɔna na k'u bɛ o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Sam ani Silima ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni tun bɛ baarabila min na a kɔni a bɔra a do'a kɔrɔ bi a bɔra a do'a kɔrɔ sini wa min ye k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni boloda bɛ anw ka kiiribulon bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali a fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɛ lamɛnbaw. Ne kun ye kunnafoni ye an ye min dala salo ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na soir de Bamako kɔnɔ an bɛ fasirikɛbaa fo k'a barikada ko Ala k'a ka kalimu mɛn sanfɛ. An lamɛnbaw n'an bɔra yen sa nin waati na hali bi an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye ni n ye n tɛgɛ manabɔ n bɛ bɔ ni gafe wɛrɛ min ye a bɛ fɔ o ma ko le pays. Jamana fasirikɛbaa ka fɔ la a ko an ka taa Mali ale premier ministre o kunkanko kibaruya la. Dr Choguel Kokala Mayiga lambaw fasirikɛbaa ka fɔ la a ko ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn don ye min ye décembre kalo a tile 5 san 2022 min ye k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ko siga tɛ min na k'a y'a jɔyɔrɔ a kɔni a ye o ta ko ye. Lambaw fasirikɛbaa ka fɔ la a ko kalo 4 bɔɲɔgɔnko Dr Choguel Kokala Mayiga a kɛlen kɔ k'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ furakɛli fo ka taa se sigilafiɲɛbɔ ale bolo kɔni kan min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye baara a y'a bila yɔrɔ min na ko a y'a ta o yɔrɔ la koyi. Lambaw fasirikɛbaa ka fɔ la a ko walasa ko in bɛɛ lajɛlen ka sogolo ɲɔgɔn kan sariya sɔsɔ o kana y'a kɔnɔ min ye anw ka jamanakuntigi colonel Asimu Goyita ale kun ye danganiya ta Dr Choguel Kokala Mayiga waati min a bɛ furakɛli a bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka mara cɛbɔli ale ministre ni o ye ministre de l'administration territoriale et des collectivités territoriales min ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga ale sugandira ka kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga o nɔnabila ye wa n'i ye k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a ta ka lajɛ fo ka taa se charte de la transition ale y'a fɔ cogo min na min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale premier ministre ye damada ni ale kɔni ni balili donna a ka baaraw olu kɔni taabolo la min ye k'a dɔn k'a
k'a fɔ maa min bɛ se ka nɔna bila i k'a dɔn k'a fɔ o de an ka ministre de la défense ye nka o bɛna taa Dr Choguel Kokala Mayiga a kɔni bolo bɔlen cala ala ni farikolo kɛlilen ko k'a sɔsɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka mara cɛbɔli ministre ale de sugandira ni o ye Abdoulaye Mayiga ye o hukumu kɔnɔ lanbaw min ye jamanakuntigi a ye décret kɔni ta ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ Jumasi don ye k'a yira k'a fɔ décret min n'a taara k'a yira k'a fɔ Abdoulaye Mayiga ale de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre a nɔna bila ko o décret a kurakurayala o b'a yira k'a fɔ charte de la transition fo ka taa se décret min taara ka gouvernement a maaw sigi sen ka yɛlɛma donna o la ka dan bila i k'a dɔn k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se premier ministre min o n'a jɔyɔrɔ kɔni ta Mali ale gouvernement a kɔnɔna na a nɔna bilaba ko o kɔni o n'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka ministre de l'administration territoriale ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye makama ani bonya belebele o kɔni dara Abdoulaye Mayiga ale kan ka sababu kɛ a bɔra ministriya damape kɔnɔna na ka laban ka kɛ ministre d'État ye lanbaw fasirikɛba a kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ka kɛɲɛ ni dɛnɛ a kɛlilen ko k'a bolo kɔni don a ka caw la min ye ɲɔgɔn bɛɛ o tɛmɛna ani k'a dɔn k'a fɔ a nɔna bilaba ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye premier ministre par intérim ye Abdoulaye Mayiga lanbaw fasirikɛba a kɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga a ka i k'a dɔn k'a fɔ nin baarata in k'a jara maliden caman ye a kanubaw fo ka taa se maa mun kɔni ka hamina ye Mali a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na wa caman ka ye cogo la a ɲɛtaga kɔni a wulikajɔ a fanba a bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale de bolo o de kama nin kɛra nisɔndiyako belebele maliden fanba yɔrɔ ka kɛɲɛ ni bidon ye. N de kun ye kunnafoni ye an ye min lalasalo ka bɔ le pays kɔnɔ an bɛ fasirikɛba fo ka barika da ko ala k'a ka kalimu mɛn sanfɛ ala ka ne yɛrɛ ni lamɛnbajɛkulu mɛn ka ɲɔgɔn baro ɲɔgɔnya a ka saga na waati bɛɛ lajɛlen na an lamɛnbaw n'an bɔra yen sa nin waati na an bɛ taa CEDEAO ale kunkanko kibaruya la CEDEAO ni ye ale ko mɛn o de ye la communauté des états d'Afrique de l'Ouest kɛrɛnkɛrɛnnena farafinna ale tilebiyanfan jamana mun kɛn bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ɲɔgɔn fɛ ka laban ka jɛkulu belebele dɔ sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO lamɛnbaw fasirikɛba ka fɔ la a ko ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo ale tile 4 ye Abujakaw fɛ ni o ye Nigéria ale faba ye min ye CEDEAO a jamanakuntigiw fo ka taa se u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw ma u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔnbɛnba kɛnɛ kan ɲɔgɔnbɛn a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO a ka ɲɔgɔnna diɲɛ 62 ni o y'u ka session ordinaire ye lamɛnbaw fasirikɛba ka fɔ la a ko nin ɲɔgɔnbɛn a kɛnɛ kan min ye k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye anw ka jamana masaw ye ko u ye danganiya dama dɔw ta danganiya mun taara a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya faso Mali ale kun kan ka taa se Laginɛ jamana ale ni Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya danganiya caman taara olu kun kan nka min ye ko kura ye ni o kɔni balala maaw la kosɛbɛ o de ye CEDEAO a ye laɲini min kɛ ka laban ka jɛkulu o sigi sen kan jɛkulu min bɛ cɛdenw kofɔ cɛden mun na wulikajɔ kɛ don nataw la ka se ka banbagaci wale a kɛlɛ farafinna a tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna na ni o ye CEDEAO ale jamanaw ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ fangadafere min n'a bɛ senna CEDEAO a jamanaw kɔnɔ k'a sababu kɛ n'i y'a lajɛ min ye san 2 damabe kɔnɔna na coup d'état a kɛra CEDEAO a jamana 3 o kɔnɔna na faso Mali ka taa se Laginɛ ma ale ni Burkina Faso lamɛnbaw fasirikɛba ka fɔ la walasa ka se ka o wale in o kɔni bali CEDEAO a jamanaw kɔnɔna na ko jɛkulu min na sigi ni o ye force conjointe ye olu kɔni ka wulikajɔ a na ɲɛsin saga na waati bɛɛ lajɛlen ni maa kɔni ye ŋaniyata k'i bɛ coup d'état o kɔni kɛ ka fanga a dafiri ni marifan kɔni ye a dɔ la kɔni nin jɛkulu in olu na wuli k'i kɛlɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen na lamɛnbaw fasirikɛba ka fɔ la a ko o danganiya olu ta la o kɔfɛ danganiya wɛrɛ min taara ka ɲɛsin faso Mali ma o de kɛra k'a ɲini Mali a marabaw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kɔnɔwari ka den sɔrɔdasi 46 min bɛ Mali
kiiri tigilamaw bolo cogo bɛɛ lajɛlen la olu ka kana bila sɔrɔ sani janvier kalo ale tile fɔlɔ nata cɛ ko n'o tɛ damanda min ye k'a dɔn k'a fɔ gwɛrɛndɛ wɛrɛw bɛ yen olu nata ka ɲɛsin faso mali ma o kɔfɛ min ye laginɛ jamana ye a ɲinina ale fɛ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔn ni o ye parti politigiw ye ka se ka olu kɔni sen don i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnɲana fanga a ladon ko fo ka taa se wote labɛnni ko bɛɛ lajɛlen ma o ɲinina i k'a dɔn k'a fɔ laginɛ jamana ale maraba jɛkuluw fɛ lamɛnbaaw nin de kun ye bakurunba damadɔw ye min kɔni bɔra min ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO u ye ɲɔgɔnna diɲɛ min kɛ Abuja jamana ka kɛɲɛ ni décembre kalo tile 4 tɛmɛlen ye dɛ lamɛnbaaw